Audi ce aw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanuban kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye sibiri janvier kalo tile 24 san 2026 aw ka kunnafoniya wagati y'o seli. Foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kɔ olu dɔw bɛ tali kɛ. Alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 ko yɛrɛ kɔni kun ye farafinna tɔnbaw ni olu bɛ wele ko UA olu ka ɲɔgɔn in belebele yɛrɛ de o ɲɔgɔn yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ ye UA ɲɛmɔgɔba yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni y'a yamaruya k'a fɔ ko min yɛrɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin ni ka u sen yɛrɛ kɔni don UA baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. An b'aw hakilina jigin ko kabini coup d'État yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 2021 wagati yɛrɛ ko wagati yɛrɛ de kɔni na Union africaine maaw yɛrɛ kɔni y'a décidé ni ka Guinée Conakry sen yɛrɛ kɔni bɔ Union africaine baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de la o yɛrɛ de ko hukumu yɛrɛ de la u ka ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a laɲini ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry yɛrɛ kɔni ko i n'a fɔ kalata baaraw yɛrɛ kɔni kɛra u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana u ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana sugandi min yɛrɛ fana Union africaine maaw yɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen fana sɔnna u ka kalata o jaabi ninnu yɛrɛ ma o yɛrɛ de kɔni kɔsɔ u sɔnna ko min yɛrɛ ye Guinée Conakry yɛrɛ k'u ka segin ka na u sen yɛrɛ kɔni don Union africaine baaraw bɛɛ lajɛlen na. Mohamed Ali Youssouf ni ale ye responsable belebele dɔ yɛrɛ Union africaine yɛrɛ la ale ni Guinée Conakry ministre yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ni ale tɔgɔ de ko Morisana Kuyate Union africaine siège yɛrɛ la ni o bɛ Addis Abeba Ethiopie jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Mohamed Ali y'a yira k'a fɔ ko Guinée jamana yɛrɛ bɛ ka taga taabolo min yɛrɛ kɔni kan ko taabolo ɲuman yɛrɛ de wa fana k'u ka continuer ka taga o sira yɛrɛ kan. A y'a yira tuguni k'a fɔ k'ale nisɔndiyalenba yɛrɛ de don ko Guinée jamana yɛrɛ kɔni ka segin ni ka sen don politiki baara caman yɛrɛ la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mohamed Aliou yɛrɛ ni Guinée jamana ministre bɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ min yɛrɛ ye Mamadi Doumbouya ni ale ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni kun sigira Guinée Conakry jamana fanga yɛrɛ la ka ban wa o y'a sɔrɔ a ye layiruba yɛrɛ fana ta Guinée Conakry jamana yɛrɛ a bɛna layiruba minnu yɛrɛ kɔni tɛmɛ a ka fanga yɛrɛ kɔnɔna na. Mohamed Youssouf y'i sinsin a kan tuguni k'ale yɛrɛ kɔni kun dalenba yɛrɛ de b'a la ko Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kun bɛ segin tugun ni ka i sen yɛrɛ don UA baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni o ye farafinna tɔnba yɛrɛ ye wa Mohamed Youssouf yɛrɛ kɔni y'a ɲini Union africaine maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ ani diɲɛ jamana caman yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni ye sanction yɛrɛ da Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kan wagati min yɛrɛ la coup d'État kun bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u k'a lajɛ ni ka o coup d'État ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kan sabula kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko u ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sugandi wa k'u ka jamana yɛrɛ fana bɛ ka mara ni politiki baara caman yɛrɛ ye i n'a fɔ jamana tɔw b'a kɛ cogo min na. Décembre kalo daminɛ yɛrɛ min yɛrɛ UA ɲɛmɔgɔba yɛrɛ olu ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma sabula u y'a yira k'a fɔ ko u ye u ka kalata ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ basigi kɔnɔna na k'a sɔrɔ manka fosi yɛrɛ ma kɛ wa acteur minnu yɛrɛ fana sen donna kalata baara ninnu yɛrɛ fana la u y'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana fɔ sabula k'olu yɛrɛ de fana y'u se kunu don k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa kalata yɛrɛ bɛ se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Ali Youssouf y'a yira k'a fɔ ko sanction minnu yɛrɛ bɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kan ko ni o sanction ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wulila ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni min yɛrɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ ani jamana caman yɛrɛ kɔni ka se ka jɛɲɔgɔnya caman yɛrɛ kɛ wa fana min yɛrɛ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ se k'u ka baaraw yɛrɛ kɛ lakana basigi kɔnɔna na wa k'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ fana ni ka u ka jamana yɛrɛ fana taga ɲɛ kosɛbɛ. Union africaine maaw ka ɲɛmɔgɔ belebele y'a yira k'a fɔ ko wale min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Conakry ale ni Gabon jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni misaliyaba yɛrɛ de walasa jamana wɛrɛw yɛrɛ fana ka nabila o wale ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko ni jamana minnu yɛrɛ bɛ transition politique yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka o jamana ninnu yɛrɛ dɛmɛ min yɛrɛ Guinée jamana ministre yɛrɛ ale yɛrɛ fana ye bonyamasegi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Union africaine maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u ka nin baara ɲuman yɛrɛ la sabula ko Guinée Conakry se yɛrɛ kɔni kun bɔra Union africaine baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko nka ko sisan ko Union africaine maaw yɛrɛ y'a laɲini ni ka Guinée Conakry sen yɛrɛ kɔni don u ka baaraw yɛrɛ la ko ye nisɔndiya koba yɛrɛ de olu bolo wa Union africaine maaw ye dɛmɛ min yɛrɛ fana kɛ k'a ɲɛsin Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni ma wagati min yɛrɛ la u kun bɛ gɛlɛyaw yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ u fo o bonya ninnu bɛɛ lajɛlen fana la wa ministre yi sinsin ka tuguni k'a fɔ ko min yɛrɛ Guinée Conakry yɛrɛ kɔni k'a labɛnnen don fana ni ka i sen don Union africaine baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la activité fɛn fɛn min bɛ k'a kɔnɔna na k'a labɛnnen don ni ka olu bɛɛ lajɛlen fana tagama ka ɲɛ. Union africaine maaw bɛ décision belebele minnu yɛrɛ fana ta a sɔnnen don o décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ma. Araba tɛmɛnen janvier kalo tile 21 san 2026
ko maa dɔw yɛrɛ kɔni tara ni ka taa ataki yɛrɛ kɔni kɛ kude dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ be Somali jamana sudyan fan yɛrɛ fɛ ko nka ko min yɛrɛ Somali jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni sera ka dankari ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka ataki yɛrɛ la sabula min yɛrɛ Somali force armée maaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni sera ni ka kude dugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana wa maa ninnu yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ataki min yɛrɛ fana kɛ ni ka dankari o ataki ninnu yɛrɛ fana la Somali jamana ministre de défense ale ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kude dugu a n'a kɛrɛfɛ dugu caman yɛrɛ kɔni bɛ lakana yɛrɛ de kɔnɔna na kosɛbɛ sabula ko min yɛrɛ y'u ka fintigilakaw yɛrɛ k'olu camanba yɛrɛ de jɛnsɛnnen bɛ o dugu ni a kɛrɛfɛ dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna a bɛɛ lajɛlen sababu yɛrɛ fana bɔra maa dɔw yɛrɛ ka ataki yɛrɛ de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ Somali jamana autorité maaw yɛrɛ olu nisɔndiyalenba yɛrɛ de don o ko in yɛrɛ la sabula u y'a yira k'a fɔ k'u ka fintigilakaw ka cɛsiri yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka dankari Al-Shabaab maaw ni olu ye walijugukɛlaw yɛrɛ de minnu yɛrɛ kɔni kun y'a laɲini ka ataki yɛrɛ kɔni kɛ o dugu yɛrɛ la ni ka o maa 130 yɛrɛ bɔnɛ u ni na min yɛrɛ fana ye Al-Shabaab ye ni olu ye walijugukɛlaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana ye bɔnɛba yɛrɛ de don Somali jamana fintigilakaw yɛrɛ kun nka u yɛrɛ kɔni ma da kelen yɛrɛ kɔni fɔ o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni opération belebele yɛrɛ kɔni ko bɛ Somali jamana fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka sebayaba yɛrɛ de yira wa u y'a yira k'a fɔ k'u labɛnnen no sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana na ni ka dankari Al-Shabaab maaw ka menaces bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye kude dugu ye ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ ni Kismayo cɛ o bɛ taa fo kilomɛtiri 70 yɛrɛ de la Somali jamana ECN fan yɛrɛ la ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Somali jamana autorité maaw yɛrɛ de bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa min yɛrɛ fana ye lakanaba yɛrɛ ko sabatilenba yɛrɛ de bɛ o yɔrɔ yɛrɛ la alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 Donald Trump ni o États-Unis jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ye a ka conseil de paix o lancement yɛrɛ kɔni kɛ o don kofɔlen yɛrɛ la o conseil de paix yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ ye jamana caman yɛrɛ ka représentant olu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ o jamana caman ninnu ka représentant bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara walasa ka taa Donald Trump ka ni conseil de paix yɛrɛ de assister wa ɲɛmɔgɔyaba yɛrɛ fana kun bɛ yen Donald Trump yɛrɛ de bolo Donald Trump ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye wele yɛrɛ bila Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko kɛlɛ min yɛrɛ bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u k'a lajɛ ten k'u ka kɛlɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dabila Vladimir Zelensky ni ale Ukraine jamana ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ ko walasa i ka kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ni Donald Trump yɛrɛ kɔni cɛ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa a ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni kan ka labɛn walasa ka kɛlɛ min yɛrɛ bɛ olu ni Russie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'o sɛbɛn ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni banna ka ban wa Vladimir Zelensky y'a yira tuguni k'a fɔ ko États-Unis bɛ ka dɛmɛ min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ kɔni ma ko maa si yɛrɛ kɔni tɛ se ka o dɛmɛ ninnu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ ma sabula ko walasa olu ka jamana yɛrɛ kɔni ka se ka lakana yɛrɛ kɔni ka bila sécurité yɛrɛ kɔnɔna na ko fɔ ni Donald Trump yɛrɛ kɔni y'a da yɛrɛ kɔni don olu ka jamana ko yɛrɛ la sabula Donald Trump yɛrɛ kɔni yiralen don olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ ko garantie de sécurité ko yɛrɛ kɔni kosɔn olu y'a yira k'a fɔ ko États-Unis yɛrɛ kɔni jɔlen don jɔyɔrɔba yɛrɛ la olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na Vladimir Zelensky ka kuma ninnu yɛrɛ fana na a ye kuma dɔ yɛrɛ fana fɔ ni ka ɲɛsin Europe jamanaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ bɛ yira i n'a fɔ kuma jugu yɛrɛ don sabula Vladimir Zelensky yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Europe jamanaw yɛrɛ kɔni ko fangaba yɛrɛ kɔni tɛ olu la ko walasa ka olu ka jamana yɛrɛ kɔni lakana ko Europe dɔrɔn yɛrɛ kɔni tɛ se ka o kɛ fo ni États-Unis sen yɛrɛ de kɔni donna o la wa y'a yira k'a fɔ ko Europe jamanaw yɛrɛ ye jamana minnu yɛrɛ tilan-tilalen don kosɛbɛ wa ko fangaba yɛrɛ fana tɛ u ka jamana ninnu yɛrɛ la Donald Trump ka o conseil de paix yɛrɛ fana senfɛ a y'a ka projet kura dɔ yɛrɛ fana lancement yɛrɛ kɔni kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna projet kura dɔ yɛrɛ kɔni bila sen kan ni o bɛ wele ko Nouveau Gaza ni o projet in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna kɛ walasa ka Gaza jamana yɛlɛmani ka kɛ jamana ɲumanba yɛrɛ min bɛna bila baw yɛrɛ kɛrɛfɛla la ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲininka a b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ye maa ye maa min yɛrɛ kɔni labɛnnen don sanga waati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni ka bɛn sabati jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa fana a b'a hakili yɛrɛ kɔnɔna fana ko ale yɛrɛ ye homme d'affaires ba yɛrɛ de o la ye ni conseil de paix yɛrɛ kɔni sigi walasa ani jamana caman yɛrɛ kɔni ka se ka kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ jamanaw ka kɛlɛ la wa a ye layidu kan yɛrɛ fana di k'a bɛna continuer ni ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ani o ni ɲɔgɔn cɛ walasa kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka dankari o kɛlɛ ninnu yɛrɛ la Maison Blanche maaw ka porte-parole ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Caroline Leavitt ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ kɔni ko sisan ko yɛrɛ kɔni lancement ba yɛrɛ kɔni kɛra wa a ye foli belebele yɛrɛ fana kɛ ni ka ɲɛsin Donald Trump yɛrɛ fana ma
wa min yɛrɛ Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni lakodɔnnen don sisan diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana fɛ o fana diɲɛ jamana caman yɛrɛ fana y'i sen don conseil de paix ko yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ kɔni min hakilina bɔra a kelen yɛrɛ kɔni na kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko conseil de paix yɛrɛ kɔni lakodɔnnen don diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ Donald Trump teri jamana caman yɛrɛ fana sɔnna Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ ma i n'a fɔ Javier Milei ni ale Argentine jamana ɲɛmaa ye fo ka taa se Hongrie premier ministre yɛrɛ ma ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Viktor Orban tɛgɛnɔ yɛrɛ bɛ bila sɛbɛn na wagati min yɛrɛ la ko jamana dɔw yɛrɛ fana yera minnu fana sen kun bɛ Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ la i n'a fɔ Maroc, Turquie, Indonésie ko ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen fana sɔnna ka u tɛgɛnɔ yɛrɛ bila Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ la wa u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ sɔnna conseil de paix ko yɛrɛ kɔnɔ ma k'olu bɛ taga fo jamana 20 yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ de ma wa Donald Trump ye wele bila jamana minnu yɛrɛ fana ma o jamana ninnu bɛ taga fo jamana 50 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ ma o 50 ninnu yɛrɛ fana cɛla 35 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ fana yera kɛnɛ kan nka m'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko jamana dɔw yɛrɛ fana bɛ minnu ma sɔn Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ ma i n'a fɔ Faransi wagati tɛmɛnenw yɛrɛ fana la Faransi yɛrɛ fana kun y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ma sɔn Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Donald Trump yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna sanction yɛrɛ kɔni ta ni k'a da Faransi jamana ka produit dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu bɛ tali kɛ mimafɛnw yɛrɛ kan wa Faransi yɛrɛ kɔni ma bɔ a ka o sira kelen yɛrɛ kɔni kan sabula conseil de paix min yɛrɛ kɔni kɛra alamisa tɛmɛnen yɛrɛ Faransi yɛrɛ kɔni ma sɔn ka taga o conseil de paix kɛnɛ kan wa min yɛrɛ fana ye tɛgɛnɔ bilali yɛrɛ fana a ma sɔn o ko yɛrɛ ma min yɛrɛ fana ye Royaume-Uni yɛrɛ fana ye ni o États-Unis jɔɲɔgɔn jamanaba yɛrɛ fana olu yɛrɛ fana ma sɔn Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ ma Moyen-Orient jamana caman yɛrɛ fana sɔnna Donald Trump ka conseil de paix yɛrɛ fana ma ko walasa i ka se ka sigiyɔrɔ ɲumanba yɛrɛ kɔni sɔrɔ Donald Trump ka ni conseil de paix ko yɛrɛ kɔni na ko fɔ n'i ye wariba dɔ yɛrɛ kɔni sara wari min yɛrɛ kɔni bɛ taga fo dollar wari miliyari 1 yɛrɛ de la o b'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka ni conseil de paix yɛrɛ kɔni dabɔlen bɛ jamana dɔw yɛrɛ de kɔni kan jamana minnu yɛrɛ kɔni ni fangaba yɛrɛ bɛ o jamana ninnu yɛrɛ la ani nafoloba bɛ jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko walasa i ka se ka taga Donald Trump ka ni conseil de paix yɛrɛ kɔni na i ka se ka sigiyɔrɔ ɲuman yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko fɔ n'i ye dollar wari miliyari 1 yɛrɛ kɔni sara pour que i ka se ka participer ale ka conseil de paix yɛrɛ la alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ale bɔra ni ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni ko dɔn ko fɛlɛn yɛrɛ la min na y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya dɔ yɛrɛ kɔni bɛna kɛ olu ni jamana fila dɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Russie ni États-Unis yɛrɛ kɔni kan Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ni Russie ani États-Unis yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ kɛ Émirats Arabes Unis ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na walasa u ka se ka taga kumaba yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛ min yɛrɛ bɛ Ukraine ni Russie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni nka o kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dabila Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de kɔni ye ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ jamana saba yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ tali kɛ Russie, Ukraine ani États-Unis yɛrɛ kan Émirats Arabes Unis yɛrɛ la k'a bɛna kɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka a kɔni ma dɔn kelen jɔnjɔ yɛrɛ kɔni fɔ ko in yɛrɛ la Volodymyr Zelensky ye nin laseli belebele yɛrɛ kɔni kɛ Davos Forum Économique Mondial yɛrɛ de senfɛ o la k'a ka kan yɛrɛ kɔni ko Russie yɛrɛ kɔni k'i labɛn ni ka na ni ɲɔgɔn ye bakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa u bɛ se ka kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ u ka kɛlɛw ko yɛrɛ la wa a y'a ɲini Russie yɛrɛ fana fɛ ko Russie yɛrɛ kɔni kan ka sɔn ko dɔw yɛrɛ kɔni ma cogo min yɛrɛ kɔni na kɛlɛ min yɛrɛ bɛ u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ninnu bɛ se ka dabila ten walasa u ka jamanaw yɛrɛ fana bɛ se ka taga yɛrɛ fana sɔrɔ u ka jamana baaraw yɛrɛ la Volodymyr Zelensky ye bɔra ka nin laseli yɛrɛ kɔni kɛ wagati min yɛrɛ kɔni na k'o y'a sɔrɔ ani États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ de kɔni kun tilala kuma yɛrɛ la wa a ye nin laseliba yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛna kɛ ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a ma don kelen yɛrɛ kɔni fɔ wa fana a ma ɲɛfɔliba yɛrɛ kɔni kɛ n'a sɔrɔ ni nin jamana ɲɛmaa saba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka sa i sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ la ni ka kuma yɛrɛ kɔni kɛ walima u ka représentant yɛrɛ de kɔni bɛna ta min yɛrɛ Volodymyr Zelensky ale yɛrɛ kɔni ma ɲɛfɔliba yɛrɛ kɔni kɛ o ko in yɛrɛ la Zelensky y'a yira tuguni k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ bɛ olu ni Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma ban sabula kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna dugukolo yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni kosɔn ko min yɛrɛ ye Russie ale yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko
Ukraine yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o ye olu ka dugukolo yɛrɛ de ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛ min yɛrɛ fana Ukraine olu yɛrɛ fana ma sɔn o ko yɛrɛ kɔni ma sabula olu y'a yira k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ fana ye olu ta yɛrɛ de ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer hali sisan Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni y'a confirmer k'a yira k'a fɔ ko ale ni Donald Trump yɛrɛ kɔni kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ o fana k'olu ye Donald Trump ka garantie de sécurité yɛrɛ fana sɔrɔ ko accord de sécurité yɛrɛ kɔni tɛgɛnɔ yɛrɛ kan ka bila la u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'a bɔra yen nɔ a bɛ sɔrɔ ka taga u ka jamana parlement yɔrɔ walasa olu yɛrɛ fana ka se ka taga valider cogo min yɛrɛ la o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila sen kan u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Volodymyr Zelensky ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka leseliba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ bɛ olu ni Russie jamana yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ kabini wagati jan ko kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔni k'a sera wagati yɛrɛ kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔni ka dabila o la ko kumaɲɔgɔnyaba dɔ yɛrɛ kɔni bɛna kɛ Ukraine, Russie ani États-Unis yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka dankari kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔni na ani ka solution yɛrɛ kɔni ɲini dugukolo ko yɛrɛ la sabula dugukolo ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka ni kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lawuli ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw kan man kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma